أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوك على بركة أمبي سالتي دولا سون حرمك نوي على كراباي كسي أني نما باكا أنا سومو بلا جلي أني ماوما ديوت كنو نيا فوكاتا جودون سي على كا أمبي وجما كلو سامي بلا جلي في أو بسم الله أو كا مولودو جموكا كرن كرني من بيسيغ أوي ساموسا ni kalo ina jora yani moludu bangeli che ambe nimbara nke sangosa nyinanta alaka son ankene no ka nyeda kura mindi ama ode ka se ka wuli ka do anga zawiyo konnana anga zawiyo nunu chama be ni kalo injora kata se bangeli suma ube burda dawuda akonnana ka alakira majamu donglu chama da akonnana o hukumu kono bi ambe nyama koro ankara mo ustaz mumin mali aleka zawiya bakonnana alete mogo dowle hakila shirif la jabaraninka yani ana ka don baro konnana ambe dakuniya fla dama aka se ka fulini bismillah kuma ke ko fa ambe soro ka do baro konnana ustaz mali assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko ribasi tilakon ambe alatan dakuniya kele fuli kan yasi fla babela jele mali watina. Aywa alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Jalo ama fuli folo sitga Allah ta'ala la ninga ala foka ala tamuka ala wala mando salon wati kelena anzikla si jokono mawludu anyara nyagaluda ka duko ka anyara ninga duko ka jamana ka klaka demande do to ala ka sabra jirana nyina fana ala klako wati kele jira ana ka klaka vara o nyina ma ba fana ka ma ala foko no wala flaba ni yeba malikono ani malikoka sirifla tebe bise yoro la ka befo ka bergile wali mondo ka besame sama fo mawludu ta fo lila ya ala sunan no wala ka foli kangarle se anga sababu mama no e jiri basuma dumani mali jikini maliyaw jikini silamaya jikini hadamadiya yare jiki avana ngaram ko nanga sheko amirul mu'minina shekil islami shekil sharif usmani madam ka dina bena jelefu ka mali alislama befu ka mawdu kala befu ale kele zabula bon ale kele ne ya mawdu kala be faranyonga ka sheko be faranyonga ningo ton to na ko guruma ale de president a foli bika ale de o wala jaro ka e ka e ko pufo ngwati na bamako klefe tamam men no sangwa shufa wati no mande siraw men no la ba foya fo bangwanina ka foya fo kati ka foya fo babu ani mo bola kaso ya rabbi ka barenge herla kasagina ani mo herla mo ni ala fera da flamu kala kenen yawtaye aw bismillah aw bola kaso aw no kaso ni ala sunama imam male ujara ni kaso be hukumu kono yana anga du aywa anga bi mawdu kono amena kennedy burda dalawma o ko se ka timeni anye doni ni ala ni kra sonama shashi ay bala sigi shashi kala aw ahla rabbil mustafa baligh maqasidana waghfir lana mamada ya wasi al karam مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ممدا يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما ابدا خير الخلق كلهم من تذكر جيران بسلام ما زدت بن أنجر من مقلة بالدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخير من تلقائك زم
ظلمات وأومات تارق في ظلماء من الدم مولاي أصلي وأسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمالي إليك إن كنت فهمتا ومالكا بك إن قلت استفيق يا همي مولاي أصلي وأسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم يا صبو صعب أن الحب منكتب ما بينهما ساجم منه ومضطرم مولاي أصلي وأسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم ترك دمعا على طلال ولا أركض الذكر البال ولألم مولاي صلي وأسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم ترك دمعا على طلال ولا أركض الذكر البال ولألم مولاي صلي وسلم دائما أبدا خير الخلق كلهم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك أدول الدماء وسقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد قطر أبرات ودان نزل الهوى على قديك ولألم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعم سرى طيف من أهوى فارقني والهب يا تارد لذات باللم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الهوى الأسر يرى زيرة مني إليك ولو أنزلت لن تلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم محمد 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 أشرف الأعراب والأعجم محمد خير من يمشي على قدم محمد باسط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسول الله قاتبة محمد صادق الأقوال
والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم محمد قبيات بالنبت نبوه محمد لم يزل نور البنالك الدم محمد حاكم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مطر محمد خير رسول الله كلهم لمولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد أشرف الأعراب والأجم محمد خير من يمشي على قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم مبلغ العلم فيه أنه بشر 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 ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد رسول الله عليه السلام الله الحمد لله رب العالمين الله ala ka nin kɛnɛ ninnu kan an bɛ hami siri an ka jamana ye kosɛbɛ an ka jamana min b'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an dalen b'a la ni nin kɛnɛ ninnu ye ala bɛ an dɛmɛ ni imam male ninnu barika ye o hukumu kɔnɔ imam male su in na an y'a kanu an bɛna kuma fɛn min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ groupement ka sigi tun bɛ yen bi sigi in kɔnɔna na mɔgɔdu lancement ka fara mɔludu thème o dira ɲina groupement ye thème jumɛn di mɔludu la thème ye mun ye an bɛ se ka nafa jumɛn de sɔrɔ thème kan ayiwa alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah jalo hal bi an da sɛgɛn ala foli la an da sɛgɛn ala tanuni la an da sɛgɛn ala waleɲuman dɔn la hali bi an ka cɛkɔrɔba ɲuman Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an di sɛgɛn a foli la an di sɛgɛn a barika dɔnni la an di sɛgɛn a waleɲuman dɔnni la mawudukɛla bɛɛ da ka don file kelen na k'a fiyɛ kɔnɔninw kasikan kɛnɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mawudu don su an bɛɛ ka jɛ k'a sen ta an bɛɛ ka jɛ k'a kun ta ale ka hakilila ɲuman de y'a kɛ n'o ye thème sugandili ye k'a di mawudukɛlaw ma thème in fana a ti taa dɔwɛrɛ la ni alakira jogobaw tɛ jogo fitinin tɛ alakira la wa innaka la ala khulqin azim o ye Alahu Ta'ala kan ye u bɛ alakira jogo de ta fana kɛ kɛɲɛ ni jamana fana kɛ lahalaya ye ɲinɛ u ye thème min ta ni k'o di an ma o de ye alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔw dun farala ɲɔgɔn kan dɔ bɛ yɛlɛ dɔ sen kan dɔ tɛmɛtɔ bɛ talo dɔ la dɔ yɛlɛmatɔ nɔnkɔn bɛ dɔ gu wajibi a bɛ ɲɔgɔn ka joli jɔngi n'a ye ɲɔgɔn ka joli jɔngi mun b'o kɔfɛ n'aw donna ɲɔgɔn gasi la mun b'o kɔfɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan mun b'o kɔfɛ
yafa ɲɔgɔn ma ɲinɛ mawudu tɛmu filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka tilen ladiliya ani ka yafa ɲɔgɔn ma o tuma o ye jogoba ta la alakira jogobaw la ni k'o kɛrɛnkɛrɛn ni k'o di mawudukɛlaw ma ɲinɛ Jalo i sago ala sago sago tigi ala ye o hukumu kɔnɔ n'an y'a faamuya an b'a ye k'a fɔ ko ko in nana a na waati de la parce que n'i y'a jateminɛ an ka jamana in n'a fɔra ko ka yafa ɲɔgɔn ma jamana in mago bɛ a la bi a denw mago bɛ a la n'a fɔra jamana in kɔnɔ fana ko laadiriya ayiwa jamana in mago b'o la a denw mago b'o la nin thème fila ye jamana bɛ se ka nafa jumɛn de sɔrɔ a la waati in kɔnɔna na alhamdulillahi rabbil alamina Jalo jamana bi fɛnba de sɔrɔ thème min tala n'a faamuyala a bɛ se ka jamana bɔ a bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ suko ni dugujɛ cɛ parce que min kɛlen bɛ ka jamana bin bɛnbaliya fɔɲɔgɔnkɔ hasidiya ɲɛngoya bɛzɔnbɔniya an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an mɛn di du kelen kɔnɔ badenmaw k'u ɲɛ da ɲɔgɔn na du kelen kɔnɔ sinjimaw k'u ɲɛ da ɲɔgɔn na furu la furuɲɔgɔnmaw ta kɛlen bɛ ɲɔgɔn furu fara ye pati kolonba ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an mɛn di dugu kelen kɔnɔ dugumaw k'u ɲɛ da ɲɔgɔn na ka taa se fɔ jamana kelen kɔnɔ ma o de nana ni marifa ye marifa ci ɲɔgɔn ma balaw tɛ o ye balaw ye n'i donna baarakɛyɔrɔw la ka don suguw kɔnɔ ka don an ka société baw kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu bɛ kɔrɔti bɔɲɔgɔn ma ɲi a ka bɔ hakili ma o de la sɔgɔma n'i bɔra k'i bɛ yaala dugu kɔnɔ k'i bɛ yaala kari kun na i tɛ foyi ye ni saraka jugu dama tɛ sɛfan doli fili le daga kolonji le dangunna sɛ ɲɛnama minɛlen ka taa o siri saraka jugu dama ɲɔgɔn ɲɛɲini o de ye masiba ye o kɔrɔ ye ko balimaw mɛ ka ɲɔgɔn fɛ sinjiw mɛ ka ɲɔgɔn fɛ ko tuma alakira de nana diɲɛ bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hali ni kafiri kɛla ɲɔgɔn fɛ sigi la i k'a mago to o dama tɛ ko hali daba n'a sirilen min fɛ daba in kɛ hakɛ dɔ b'i kan na i k'a mago to i kana don a gasi la kuma kɔni tɛ kafiri ma karamɔgɔ ye nin développé ka taa se fɔ diinɛ donna an ka jamana in kɔnɔ cogo min na jamana in du tigɛbaa ye gulɔminɛw de ye an ka dugukɔrɔba fɛn o fɛn b'a fɔ ko donsow y'a sigi a n'a ka kunkɔrɔba fila o sigilen ye k'a ka laadaw lakile a ka kɔmɔtu bɛ yen a b'o sɔn a ka dasiri bɛ yen tuma dɔw i b'a sɔrɔ a ka dugu jiri yɛrɛ bɛ yen nin bɛɛ bɛ sɔn san kɔnɔ mɔrɔkɛ de bɛ to munumunu na ni ka na jigin o cɛkɔrɔba kan k'a bɛ mɔrɔkɛ lajigin a ka so tuma dɔw hali ni sɛ b'a bolo n'a b'a faga k'a b'a fɔ a k'a di mɔrɔkɛ ma a k'a faga bawo k'an ko ala n'olu ka ngala tɛ kelen ye n'a yɛrɛ y'a faga an ni jɛ k'o dun n'anw ye min fa olu t'o fɛ ko bamanan cɛkɔrɔbaw ye an ka mɔriw bisimila nin cogo in na ka na ni silamɛya ye an fɛ jamana kɔnɔ tan hali bi karamɔgɔ segin o tuma n'a sɔrɔla ko maa ɲɛ tɛ da maa na ko maa tɛ sigi maa fɛ i ni maa min bɛ ɲɔgɔn faamu taa sira kelen na o kɔrɔ ko silamɛya ka di don yan o tuma n'i taara yɛlɛ laadiriya kan o yɛlɛlen maliyɛn bɛɛ joli kan parce que foyi bɛ jamana bi dingɛ kɔnɔ fɔ laadiribaliya n'i ye journal lamɛn sisan i tulo b'a la ko maa ba 30 ni kɔ bɛ yen minnu bɛ ka sara ta k'a sɔrɔ o tɛ yen miliyari 40 ni kɔ san joli maa bɛ hakɛ dɔw la hali n'i jɔ isasɔn na k'i bɛ isaze san min bɛna isaze kɛ ko i b'a sɔrɔ o bi o b'a tigɛ kɛ hali i ko i bɛ butelinin da san butelinin na min bilalen bɛ k'o ye 1 litre ye n'i y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ a t'a bɔ min bɛ sugu kɔnɔ ka mɛtiri feere i b'a sɔrɔ o bɛ ka mɛtiri tigɛ a tɛ dafa
pani bɛ min bolo ni k'a feere i b'a sɔrɔ o ka pani jukuni tangoli mɛ ni ka taa a kɔnɔ ka taa se fo hali palan bɛ minnu bolo n'u b'a kɛ palan kɔnɔ n y'o dɔ ye o kɛlen bɛ ka siman ou bien buguri ou bien finikolo k'o cɛ k'o kɛ ka palan kɔnɔ sɔsɔ bon ni ka sɔrɔ ka palan ni fasa fo k'a kun jɔ e b'a fɔ ko n tɛ tɛmɛ nin kan k'a minɛn falen don ja o kɛlen don ka namara k'u sen kɔrɔ bon i ye balaw ye nin balaw de donna jamana kɔnɔ ni ka jamana feere a kɛrɛ kelen maa kelen bɛ ka maa ba kelen nin yɔrɔ dun ladiribaliya o de la thème min tala sisan n'o ye mawudu thème ye ladiliya ka don duw kɔnɔ ladiliya ka don baarakɛyɔrɔw la faamaw tile ka bureau kɔnɔ alimamiw tile ka misiri kɔnɔ furuɲɔgɔnw a ye tile ɲɔgɔn ye baarakɛlaw a tile ɲɔgɔn ye patron e ka kɛ laadiri ye baarakɛden e ka kɛ laadiri ye jamanadenw ka kɛ laadiri ye faamaw ka kɛ laadiri ye fantanw ka kɛ laadiri ye ni o kɛla sisan so minnu jɔlen bɛ ka kari ka ben u yɛrɛ ma ko a sababu ye jumɛn ye ko nɛgɛ min donna a la ko nɛgɛ bɛ dafa ko so jɔla ni fer wuti ou bien fer d'ici e bɛ taa min san ko fer d'ici jaa n'i y'o bila balazi la ko o bɛ taa bɛn fer wuti de ma o tɛ disi bɔ o mankan min kɛ jamana kɔnɔ sisan sangaso jɔlen fiɲɛ bɛ n'o galo k'o ben sangaso fiɲɛ kan ka sangaso ɲɛri k'o firi ka taa se hali siman ma ka bɔgɔ cɛ k'o kɛ ka siman dafa o tuma a kɛla masiba ye o tuma ɲinɛn dɛmu de tala ko ka di wajulikɛlaw ma k'a di alimamuw ma an ka don n'a ye wajulikɛlaw la ka don n'a ye zawiyaw kɔnɔ an ka kutubaw yɛlɛ n'a ye ni ka se k'a fɔ a ka se ka faamu bɛn ka sabati jamana kɔnɔ keleya ka sabati jamana kɔnɔ n'o tɛ jamana in ko sɔɔni ko fɛn de yɛlɛnna ɲin tɛ fɛn min da est ce que a ma yɛlɛ daminɛ ka ban sɔɔni fɛn bɛ yɛlɛ maliyɛnw la ɲin tɛ fɛn min da karamɔgɔ dɔ ye nin fɔ an ɲɛna san 20 ni kɔjan bi a ko hey maliyɛnw fɛn dɔ b'aw bolo cɛ tɛ anw fɛ yan nka fɛn b'an bolo a ka bon ni kɔgɔji ye